koni ebe du kono jama du do ete du tigiye me ebe mogo nyamarani nyuma e du kono ube mogo fatanya kabo juguma ma du kono me koni te du tigiye me du de umbilala e kontrola e kanka munke ku ka nyamarani balili toyewa o ite ka nyamarani balili toye ciden ko man ra minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك ضعف الإيمان ciden ko ni mogo min ye kokono ye a yelemani bolo ye bolo ta ye mun ye dutigi u be faamaw mais ni ete dutigi ete faama ye ciden ko i ka yelemani ne ye ni ye donikibaga de u be hari ni te donikibaga ye a b'a kɛ ka kollankolo min koni kɛ dankaniya b'i bolo o la don kibo ka kuma wula ko ye haramu ye ko konin bangalen de yo ye o dogolen te mogo sila ko haramu te a haramu ya bangalen de do ibe se ka balala nyuma min be ya nyuma ya bangalen do beye ibe se ka nyamara la ni nembe se ka fo bon no bilali contrôle o de la ube kuma munu fo ye ube kenwale munu kila munyu de ka sabali parce que anyo de fo أنكو العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وآملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر محمد بن عبد الوهاب شيخ الإسلام محمد بن الوهاب وكسر ستوصلكم أفلك أفويا كهذا ما دكوناني بيكا فلو إكادوني كلا كادو فلان إكا بارك ناي سبنا إكا وللك كتاما ناني ناتورا من بيسر وللك كوري بسبالو كوري wasabru ala ajafi nyamarni balili mo sita ke koyte toro koy mo sita fu ko e wa mo tubili contrôle lu mana yode fo ya bunayya qimi sala wa amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka akunde sallina ta chogola mo nyamarni nyumay mo fatanya kabo juguma ma minde ni kera nyamare klani balili kala tora bi surode mi akoya ala ka bilade wa ako fasbir ala ma asabaka ika sabari wasbir ala ma asabaka tora min bisuru nyamarini balili kama ibe sabala korode donc atigi ambe min fo aye ke sabali bagade ke munyu bagaye tora min be daika u bilali kontrole be tora munun daika kuma lamana ke walema amunyu katani alay obi jidi baraji de la obi jidi baraji le na har binye Sheikh Abdurrazzaq al-Badri ka kuma do lame aka kaseti do kono ako hada made ni hada made umbake ki toro yi toro ni kuma yi toro ni ke walewa ko e ka perdi tala ke ebe baraji de soro ko atigi de be junubu soro ni mugo bake ki toro o be sabe e ma baraji de tora tewo annafa de bika e nyana mugo be e wa kuma jugu munun fuye be la gosiri munun kili be tora min kila ke wale mana kuma lama e nyana ko toro de do degunde do ay nafa de do ye abi nafa de parce que be baraji de surala ale be ke muflishi qiyama do mana e nyana ko abi toro abake ka toro de lasima ay kontere do abake ka nafa de lasima parce que mo be toro ni kuma abi toro ni ke wale la gara ka baraj mo be taka dima de nyuman de keriye ube nafa de keriye ube tora de keriye ninja temina dro mugo ni mugo bi toro de janko ni ndawa kama nyamarali kama balili kama kanan biate ko abi toro de abake ki nafa de atigi bake ki nafa de parce que abake ka baranyuma do de dima abake ka baranyuma de dima parce que ko ciden ko dondo la kashe ba ko be muflisi do bololan kolo aw ko bololan kolo na folote mugo min bolo juru fana bala akwa yale kam mantom bolola kolo haqiqai minye qiyama min ni salli dafale mina sumba bolo sarakatu babolo baranyuma babolo ne iba sura yennin nani yamfe ayennin bugo yamfe ayennin na folo ciya yamfe ayennin joli bo yamfe qiyama do ayemunun nani ku bugo ku joli bo ku toro ulu de bina antigi alanka hakke bala ewa ala ba fu malikiya wuye ayemmin nani aya kanani hakke ta ka baranyuma la ka dama ayemmin bugo aya ka bugoli hakke ta ka baranyuma la ka dama ayemmin joli bo aya ka joli bo hakke ta ka baranyuma la ka dama ne ka baranyuma banna hari bi jurumani to ka jurubu kanna ala ba fo ayu ka junubu ta ka daka aka le fili jahannaba ko
donc sabali ikam munyu kanu toyede ebe ke tanke fitina ni balawutala ubu toru kuma kanu baranyuma munu nyama ke fitina ni baruni jodi boye e ka sabala kore ka kontine nyamare ni balidila wala na kera sa nin kuma ra be ke fitina ni balawuni jodi boni mugoni nyogonche ube ko konen ure bena min ka jugo abake ka minke wala kuma toye ka koy dusukun kono bo ko muso do de ɲininkali nati ka bɔ kɔnko ko mɔgɔ fula de b'u cɛ bolo o mɔgɔ fula olu de b'u cɛ bolo ni cɛ bɔra sugu la ko fitini ko minnu kɛra du kɔnɔ ko a b'a fɔ cɛ ye ko ale ye nin kɛ ale ye nin kɛ ale ye nin fɔ ale ye nin fɔ ko cɛ fana bɛ kalo kelen kɛ a b'a da tigɛ ale la kuma tɛ dilan tɛ bon fɔlɔ la ni min fɔra ten n'a y'a sɔrɔ sababa dɔ a sinamuso bɛ nɛmimɛya min na fɔlɔ a k'o dabila ciden ko la yadkhulul jannatu namam ciden ko nɛmima k'o tɛ don arjanna kɔnɔ dɛ ko nɛmima ye mun ye a ko min bɛ kumaw ta hadamaden ka kuma ta k'a ka Allah lase mɔgɔ wɛrɛ ma pour ka u cɛ tiɲɛ nɛmima ye o dɛ ciden ko nɛmima tɛ don arjanna kɔnɔ et puis kaburu lajaba a bɛ hadamaden sɔrɔ nɛmimaya bɛ kɛ sababu ye ka kaburu lajaba se mɔgɔ ma don dɔ la ciden ni sɛbaw bɛ taama la a nana kaburu fila la kaburutigi fila la u bɛ lajaba u ka kaburu kɔnɔ lajaba gɛlɛma ciden k'u ka tamaru bolo kɛnɛma dɔ tigɛ ka na u y'a tigɛ tamaru bolo kɛnɛma in ciden y'a ci fila ye a ye kelen sɔɔri ni kaburu a ye kelen sɔɔri ni kaburu la a ko nin kaburu tigi fila a ko u bɛ lajaba la lajaba min ka gɛlɛn kosɛbɛ mais laala sani nin tamaru bolow ka ja ala na hinna u fila la don ale tun t'a yɛrɛ kɔlɔsi sugunɛ de la don ale tun bɛ kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni nɛmimaya de nɛmimaya bɛ kɛ sababu ye ka kaburu lajaba lasi ma nɛmimaya bɛ kɛ sababu ye ciden ko i tɛ don arjanna kɔnɔ donc a k'a dabina a ka nɛmimaya min kɛra ou bien ni nin ye min fɔ ni nana e b'o fɔ a ye pour k'u cɛ tiɲɛ ko haramu belebeleba haramu de do kabayira junubu n'a ka baara do min ka baara ye nin ye a ka tuube ka bɔ a la joona sani saya ka sɔrɔ nin ye sinamuso ta ye min ye cɛ fana ta ye birasirali min bɛ fɔ o ye ala ko in jaakum fasiqun binabayin fatabayyanu an tusiba qawman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina ala ko mu'minun kallada bulida akon ni fasiq ni kibariya nana awma akwa ya nyanyini folo fatabayyanu fatasabbatu ayi sabati nyina la folo de ni mbe nememe yake wali kuma aba fo akofe abe afo o ye fasiq ye kabaw ni obe kuma min fo ye kanata ka barake na yetere a sege de folo kuma in sege de folo est-ce que tinya do ube tinya te sababa do ube sababa te ni ya asababa do wakati mi ibe abara ni hikma min ye boke ni sababa te fana o ya bilalenye mi mo ka ke e bolo sokono e na doro o de be kibariya wala sema ni o ye min fo fana nyanyi ni tala ina tigi mina na ye ala yi baloma de akoni fasiq ni kibariya nani ma a sege folo ka tinya nyina la ka sabati nyina la i kana ta fendo ke ka fendo fo mogo ye ka fendo ke mogo la min ni bena nemisala fatusbihu ala ma fa'altum nadimina ni mogo ye kuma fo ena mina ina barake na ye Allah ba dondo la ni bora min galon kalama iye min ke be nimisala o bete nimisala ni ma har nimisa jiyan kono ye be nimisala gara donc ce ka ke sabali bagay ani ka do fona ni muso fula bi bolo tile uni nyogonje kana jenge kata doma dobi bolo toro la
تشيدنكم من كانت له مرتان فمال إلى إهداهما جاء يوم القيامة وشقه مائل تشيدنكم تشيوتي مصف لبا بروبي سباوبي ناني إجننا كتاكلما أكو قيامة دو بيجو لقيامة كنكا فاو بي باو بي وبرانكو بي بيبي يترو بي جنا بي هذا مدن بي إكري جننا دي بي قيامة كنكا وقيامة مغو بينا دو كجا نينتم بجيا كونو أجنلين تندك مسوني نغنشي harisanya chogo dola ja yawmal qiyamati wa hadu shiqaihi saqitu akuy bina qiyama do ikere do nyire tigelendo kaboyla ini kere kelende bena ala kan kisi kantanga donc mo kasira alanye jew kasira alanye ado be demu sem fitunu do de bubulo sokono no do bora sugula dro ubore gira yirela kanyin ka mun keran ko fe mun foran ko fe ado be kam muso do de be ka Allah shuma adobe ala kan kisamo ko muso koroba dobe kala suma dobe ko ce koroba dobe kala suma nin foray ko fe nin keray ko fe nin be ce ba ko yere korosi nonuma cire nyere ka jogo ye munye ni sebo ko be mo ko fo cire nya ba fa kana mo shika ko fo nye ne ba fe nimbe bo kana ama ndus kun kisilende kana mo shika ko kana sorin kono mo kana mo ka ko la shimma de mba fo nimbe bo kana uma ndus kun kisilende kana mo shika ko tin kono mais ni ekera de la seli bagaw de be e bolo so kono e biskun kisilen be ke kata mo ma chogodi e wonin telephone ko la hari duguni dugu do be credit de ci do ma eskuria kama ne mime yakama karasa kote karasa ya kete karasa ya fote telephone bu bolo whatsapp bu no ngon ni ndronde kama ki biskul latimi be koro ini mugo do kelele no mugo do ba ya ba nya sisi kura ba datti la ba dimi koro itaru ye fengo fenkil ala kasoro ne mema de tara a cecinya donc ne mema ku yere koro sinima munun fana ben ne mema wala me sarafu do yo de fo akoniya me mugo nana mugo ka kuma fo ye ko abete fana ta fo man nama ilayka nama anka koni mugo nana mugo ka kuma foye a dode ka dala ko bete ifana tayisi la sere ni yen ndo be lafiyaw mugo be mugo ka ko nyine kana fuyede ifana tabe nyine kata fuyede ala kan kisi kantanga ko awa mbalima muso fana do be ko ale ba muso korofoli kada e kosobe ambe ala de delala kambe kisi korofoli maka bonka jogola shegu do karamo do yo defo akonnan ko almami kana la salliminte korofoli ke akonna desi almami la korofoli e babu minye ala kan tangade kan nyon kiside afane kabayda junuburu bele ba shahidi الوهف القهتانية كتاب نيومان دلا على آفات اللسان في دول كتاب وسنة كروفولين النميميا نين كتاب فنا دلا لو درون كما سيد ابن وهف القهتاني من يهسن مسلم دلا ودي كتاب دلا آفات اللسان في دول كتاب وسنة كروفولي حرامو دي ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه ala ko qur'ana kona ko kana nyogon korofo korofoli cide nyinin karala korofoli rejuma ako zikruka agaka bima takrahu kuyiki jogo min di balima yere la de jogo do abala de mi atafe mo ka jogo info anyana kato jogo fo akofe ko de to ko korofoli awala ko kana nyogon korofo de ako yala dola kele e ba fe ki ka balima asu ika awa asugo duwa ibo fewa akoy tofe fakaru tumu kore munye ayu ko chogo mide e waye korofoli fana ko o chogo kelendela ni mo mi e balima fatura bakele fakele ko karasa murufule na sogo tiga nya sogo tiga ika do ina tigi be nyogo mino bata nyogo mino o kadiyewa o mandiye e wa ala ko yo ko chogo mide ko ka korofoli fana ko o chogo kelendela abe komi asara de doro fule kaka sogo de du korofoli yode ni balima sara balima silama sara ka muruta ka sogo tige ka dode
awa ala ko ni ya korofo ko korofoli be ko mi ode ko yo ko cogo mi de ika korofoli fana ko o cogo de la en ko dondo la cide ceedo na cide ma ko ne jene yake haddum bola tuma mi jene ya sabatira ka ya fofo sinyana ni cine ko ka farakiru u ya farakiru asale mogo fula ciden tilobu kana ko yenni e ke yere ka ala sosola ki sutura e yere kan yere lebu ki faga ko wulu cire makumu fu aya sorube tamasira do de la unana falisu do la dro ciden ko karasane karasa be min ko fulo ko ay jiga kan nindu e ko cide ni su ambe ninke munya umbe nindu chogodi ni su ako afula ya balima sugo mindu su so ka jogo ninye afula ya balima sugo mindu su sa o ka jogo ninye donc hada madenki yere korosi korofoli ma korofoli fana anya kaburu la jaba min fana fo nko do ba afo ayre wayela atumbe tamani korofoli min ne ma yere be se ka ke korofoli quoi ko umuman khususa de bunu nyogonche ne mi ma ya de ni mogo ka kuma fo ko fe ni tinyali ngania ko che tinyangania ni o farala kare akera ne mi me yae men ni jogo info akofo de ima fo ni kani mogo che tinyangania akera korofolie mi ufula be jera la kuna be fo tigi ko fe de utigal ufula be jera la be ke abo fo tigi ko fe de ne mi me ya taye de aforali ngania kani mogo de che tinya korofoli ta kera yedo nka afo akofe dro pour ka to tinya nin de bunu nyogonje sino o be asite se ka kenema ma fo tigi kofe wodi ato harisaire way dola do ko kwa tumbe tamani korofoli tumbe mo korofo donc korofoli min kabaire junubu bele bade ye korofoli awa korofoli junubu fule ala be junubu munu yafa korofoli talar way hadamade hakede junubu to ni tubira ka bola ko ala bo ya faye me korofoli junubu na tigi bora kalama ka fo karasa yin korofo don ke mo ni tubira ka bola foi kata ya fa de nyina fe na bora min kalama de ta ya fa de nyina fe aka ya fa ima min na ya surati min kalama de don ke mo koy kana ta foi no be ke fitina wore me itumba korofo yoro mununa be to katanu ye ka do ukai katanu ye ka duwawu kai et puis mo ni ba korofo iba ke ki ka barñu de dama aka korofoli junubu ni ma tubi ka bota isara korofoli ka anye muflisi mun fore kiyama do aka korofoli sarabe boy ka barñu de la ka dama wodi atole hasan al-bashari do nana foye ko karasay nin kuma foy ko fe ala hasan al-bashari makuma aye tara de iride atara sagi do de fa minan do de fa iride nyuma uni fe ma ko tak nindi karasama utara dama aye al hasana ako e waddo nana ninin kado nini fe chama ye koy iya dinne ma ko komi eye min dinne ma nete so ko nyogona dima ninde ne se nyo dima ki sara parce que e nyame ko ye ne korofo ye ka bara nyuma do de dinne ma donc o de ya tron fana pour iye nyuma min dinne ma nki sara anyogona nyuma nan se ni nyenya takadima imamuna Bukhari ko na le tumbe mo korofo ko ale tumba fana bade korofo parce que olu de kakana le ka bara nyuma ka teme mo toka qiyama afana ka baka ka bara nyuma minala ko olu de na kaka qiyama ka teme mo toka na le tumbe mo korofo aba bana fade korofo olu de kakana le ka bara nyuma minali la gara ka teme jiya hada madon toka donc korofoli baka kan ni fana bili ka hakili ka I korofoli be mo min korofo a jate mina doro ka do yirela ko ibe jifa sogoduna ibake ka sogodu kele a fulana a do ka hakili la conflict kin ka baranyuma do de dama iya do mo korofoli jiya kono hasida ni konya de tibla lawa nema do de baka o nema hasida be e ka togote sika fo yoro do la dorina korofo pour atoko ka chinyai o hasida de tilawa ni fule ka fin ni penkaye ni ewa min kausa yere kateme aleta ka e yere fule ka baranyuma do dama a korofo ibolo fule ka baranyuma do de taka dama yere
ala ka hakil mandama ni mo mi nyen nunum bili ka hakili koro donc wi mo yere korofo mo korofo bi yere korosama aha oh jamu jamu je ko abesi daga ika kona ye ki yere senana ye ka tobili kenaye wa ani ji to be kelenye me ala ye barika do de do ala ma jam jam lima suriba lahu arisa do nana ciden ko jam jamu ji niya amini nganya minya abo nya iye ala ye barika do ala ka fasamanta do ala kani ji to bo nyogon koro me ji bara ke nyogonya yoro la ni ji to be kelenye iba mi be kona ibe salji tana ibe janaba kona ibe ire sene yana wa alaikum salam Bon ko emponi e ko ngumpe mumu désoignement ko abe mina jamana kono silamiya sariya fana yo haramu kamina mogowla ko abe daga silama ka barake o yoro lawa doni ke bawo nyene karanenna yoro ni yompo mina yoro de ni e awde be empo mina mogowla bibira o barala ka empo mina mogowla ube désoignement kamina mogowla ka barake o yoro sugula silamiya sariya jennentama parce que tire sallallahu alaihi wasallam hadisa sahalen nana minye ewa jahabi kitabul kabair kabaira bi wolon fulani ko aba foye ka takisi mina mogola ni lempo abe kabaira junubula tumami mamuna na obe hadisa sarahu hadisa mi tire do de ye jene ka ya farakeru a farakeru le doko ko ala kan ni mabonne mala ka jene ke foy ka farakeru ki fara ciren ko eben nim fo mogode wallahi lagari taba tawbata law tabaha sahibu maksi la ghufira lahu akon nin tubira tubula taksi mina nani ewa dojoni mina baga na atunyo tubu nyogona ke ko ala be ya fama sahibu maksi munye munum be de doanye mam mina silama wala ube munum be ta sigi mo ko marsa wunye ko marsa kelen kelen ni hakke kanka mina ela ikamina la donc doni ke bago ko sahibul maksi ko de doanye munum be de doanye mam mina mo la ko hadisa in koroyo ode donc haramu yalende do ka barake o yoro wala silamiya sariyate jenama jenaye parce que tonyale de binu de kabbi silamo ka silamo tonyo ande la ko foya anko de douanement ani taksi munu fule ka bila silamo ko kumina tebbe silamiya sariyala wa haramu yerendo silamiya sariyala doni ke bawo lu la daga nyema bolo ni sababu dode kasara do nana ka jamana soro jido nana ka cheli bake jamana kono ube tasuma do nala kan kisa maka cheli bake jamana kono ube kongo belebele ba do de do na jamana kono jamana dembe de gulendo donc ko o yorola ni siete famaye ni nafolote uka kesu kono nube jamana bo o degun kono ko abe daga uka yira commerce wala ube mogo munum be fonctionnaire bara wala mogo kelen kele ambe ni hakke mina ila pour jamana be nin dingani nin degun mina pour ka voila ko o chogola be daga uka mina ni o degun temena demana bora o dingan kono uba dabila don kaba munu nya hari ewa de jonima minalu la daga ni takisunu fen o ya fo ni la haladeka ni degundo do jamana soro teme chogo tala donc hakke do be sika bila ko marsa uka ani mogo munu be bara la uka kalo sara wala ka minula puru ka o degun teme mais ni o te ka kella daye kudaye wori be mina de doani mambe ke ka mogo ka nan de doani ube ka taksini empo mina mogo wala silama ni wala o ya haramu yo te be silamiya sariyala o bara yoro silama man ka barake bon ko mogo mi
ni bana ya soro e ko mun bana ere bana ya soro ko le ere ko kala ko be cogodi bari mo doni ko ma fento mamur mutar shinkiti aka kitabu dobe amaliyatil jirahiyya akuma nan ni yoroka akwa daga lendo ni mo min ka ere ciena ko pasika adonna ko hada madenka ere ko anille ka ere be nyogonta bo konnu ko e wallenka ere kado mo min na ka ere ciena ko silamiya sarala bashi tala akoy ma sogo indulle sogo de duni haramu yara akon ni maddu ni nye bana de adonna bana yoro de la darwa de nananaye ako bashi tala bin semi rahimahullah ka kitabu kono al-liqa'u al-babul maftuh nimma nyina jiji worona afana nyinin karala yoro la ako adagalando basite ako jifa sogo dute bashi tala nu ko muni ere tiana le ere beseka bila noda ako bashi tala ka bila nola fento la silamiya sarala ate komi ni leyinka ere ndone la ko asobilendo tanka adonna ede la kera komi hada madenta ani fana jiba sogo dunte silamiya saraya la duni de haramuya men nin chogo la ko yima du silamiya saraya bashi tala don kibaw yo fata wake bo ko silamiya sariya ko doni ka nyini doni nyini chogo folo adamina qur'ana la ka qur'ana durusi sheikh muhammad ibn salih uthaymin rahimahullah anyini kala liqaul babul maftuh do ya nyini ka yala ne ba fe ka kalanke nka damina qur'ana de lanka durusi ube mutunu komi amba fo minu makitabi fitinu arbaina nawawi na nyogona ani riyadi salinu na nyogona ni bulugu nunu na nyogona akon ka de adamina mutunu de la kulu durusi folo ube nka adamina qur'ana de la ako jabe kono lube min fo na ya sura be seku fula be fara nyogon kan sogoma be qur'ana durusi wala fa be mutunu kala ko ke na ya suru te se ka fara nyogon ka ako lute kitabu sibila la ka kitabu ne kitabu sidrusi le luta bila qur'ana ne aka damina qur'ana la folo ako durusi donc kala nyini doni nyini ni qur'ana kalamba nyuno be adamina qur'ana la folo iko durusi ni tilala qur'ana durusi la sisa ibena mutunu la kitabu fitinu mutunu nunu ibena ulula fiqhu ta ani ewa hadisa utani au usuluta ibena ulula ni karamu nyuman be karamu min be ala kitabi wa sunna la faham salaf sali wu kalala o tabali fana donc minye ewa mishiru fana ya halaga munum be ke mishirila ibeye o halaga ufana koro halaga munum be ke misirila tafsir munum be ke misirula hadisa munum be ke misila ibe ko ola bonna ya sura al madrasatu nijamiya jamana kono madrasa be jami'a be ibe de wulu fana la ko munum be wulu fana koro ku kala me jami'a kala nunu ani ka kala duguma karamogo la ka kitabu ta karamogo la duguma ko kala ube kana karamogo ka halaga la ku kala wote nyogo ngule ni ya an kan mugo caman beta jami'a nunu na ube jami'a nunu kala nunu na ute se ka foyi nyana bo dina kola o de bu soro karamogo ban nunu yere be saudiya uko jami'a kala nunu fulen nye nin korote ko iye kala doni yere soro de ko nimbe ko mi kile de dirima jami'a kala nunu yede pour ka kile de dima donc ibe don yoro soro ibe se ka doni bonda dayele chogo me ka do akono ka to nyanyini wala ni be kala jami'a wala kasoro karamogo be duguma ibe kitabu kala minna ube asoro akasoro karamogo nyuma be bolo ibe sigi min koro aka halaga wala tawsir wala hadisa sarahu la nubu la ma bolo o de be doni jiri kata hari ni ya difference be saudi ka karamogo nunu ka duguturu nunu nan ka duguturu nunu ni nyogonche o difference de do parce que wulu fule wulu mu tato jami'a kalarma iba soro be kala jami'a na master nyini ka doctoria nyini ne iba soro le mo kele karamogo do ba bula abeta siga koro ka kitabu kolofo aba soro hoye abe kitabu fana kala o chogola donc o de difference bunu nyogonche mais ni danna jami'a kala ndoroma e yere bora ima kitabu kala karamogo werela imeta sigi fana ka kitabu murajaku kono na laje
donc e ka doni be ke to ka jede donc ambe min fo doni ni chogura dinde do adamina qur'ana la ika durushi ni qur'ana durushi na ya soro jami'u do ba ka jamana kono ibe do wulu fana la kala munun bola ku kala o kofe ni karamo nyuma munun be ube qur'ana ni sunna la famu salaf sali o karamo fana kelenta ika to ka kitabu kala o fana la ku sarahu ye donc ni derisu be ke misiri kono halaga munun be ke misiri kono ikata halaga nunun fana la ube tawsiri munun ke ube kitabu munun sarahu ikudo fana la me doni be nyine ni chogode la سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ويا موت لقمان الحكمة فأتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم إنا نسألك لسانا فصيحا وبيانا صادقا وآذانا مصغية وأعمالا خالصة، واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك، واجمع لنا به خير الدنيا والآخرة. ثم أما بعد، أما الله تعالى تندو أمي صلاة تشيرينك صلى الله عليه وسلم أناك صحابة وأناك سكنة دنيو أنا مغوام واتورانا فاني بارج مكالية فكتا سي القيامة جودوما وتملينكو في كبوي أنا ولد بسورة الأنعام آية بيولو لنين كلنا. نعم. قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا. الله تعالى قل أقول لك صلى الله عليه وسلم ما أفو أكافو جنو كافرو كافر جنو مغا كافرو أقول قل أفوي أندعو من دون الله يلا أمبي ويليك من دون الله على تنانا والمقل على كلام محمد أفو أندعو من دون الله أمبي فنور ويلي كان دمك شي على مينتي على يوا كذاك كافرو نو يمغان كافرو يمشركو على كرانا ناني على كليبانشيا كوكا الله تعالى باتو أكلي الله تعالى ويلي أكلي إدامك شيء على لا على كلي أكلي أمين فو أبيك يا مريليك كتاهما كويليك كتاهما وما بين كافرهما وما جوي ولوبك فمنهم بطو وبفمنهم ويلي مينتي عليه ولو فنبك ويليك كتاهما دون بافه وني على كلام محمد صلى الله عليه وسلم أن يسلموا المؤمنون بلا جلينك وجو أنه فمر منهم بولو وكا ودي ويلي وكا ودي بطو دون الله تعالى بك أفكرني يا صلى الله عليه وسلم أكافو يلا أو كلام كفاك على الدون أو كلام كفاك كالنور صرو كبو على يرلا أو كفنور ويلي كفنور بطو
كان هامي يرى فمرلا كان دما كشي فمرلا منتي عليه يلا أنبو أو كوا أو كافرو قل لا ندعو من دون الله يلا أنبو كي وكري أنتو كده أبدا قل لا ندعو من دون الله نعم ما لا ينفعنا ولا يضرنا ما في من بين لا ينفعنا أتي النفع وكري نايا ويلي نايا ندما كشالا فمي نايا نغا همين فاي فمي بي نايا نغا نينين فيون يرالا أسيكا داما أسيكا أيه أتان نفا يلا هم بي وفم مسنا ويلوا ولا يضرنا فمي فنبي نايا توي ناما ويلي amanga hamin faye amanga degun yirala ama here nyini afe atna seka foi kana kasabiya ke kama le wele amanda makashala o femimbe o toyala yala on bena o de wele wa kana hamin foye la wakalla ante o wele wa anta makashala ma la yanfa'una atan nafa نايا ويلي ولا يضرنا نام بنا كا ويلي كا توي اتسكا فين كانا انتو ويلي دي وانت دما كشالا نعم ونرد على عقابنا بعد إذ هدانا الله وفمو فين بي كميني جولا اني بوليو اني kaburu ani bato fen wɛrɛ minnu bɛ yen hadamadenw bolo sigida bɛɛ lajɛlen ni a bato fɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ don nin kɔnɔ fo ka taa se hadamadenw ma minnu bɛ ɲɛnamaya la ni mɔgɔw bɛ fɛn ɲini u fɛ fɛn min t'u bolo hadamanden se ka fɛn min di hadamanden ɲɔgɔn ma a bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ kɔnɔ ani kɔrɔ ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o kɛrɛkɛrɛla ala ye i n'a fɔ garizigɛ i n'a fɔ den i n'a fɔ fɛn minnu bɛ yen ni hadamanden n'a t'i bolo se ka di o fɛn o fɛn bɛ tali k'o la n'i y'o ɲini danfɛn dɔ fɛ min ti ala ye ye filankafoya kɛ ye musirikuya kɛ donc bɛɛ lajɛlen ala k'an b'a bɛɛ lajɛlen ma yan ala ko wa nuraddu ala aqabina o kɛra ka f'u ye yala anw ka segin an kɔfɛ ba'da idh hadana Allah ala kelen kɔfɛ k'an kanda ka bɔ musirikuya dibi kɔnɔ ala kelen kɔfɛ k'an kanda ka bɔ filibaciya o dibi kɔnɔ an kandara ka nɔɔrɔ sira ye ka limaniya ye ka ala dɔn o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ anw ka segin an kɔfɛ ka taa musirikuya la ani kafiriya la ka fɛn wɛrɛ wele min tɛ ala ye ka fɛn wɛrɛ bato min tɛ ala ye a kɔrɔ ye anw t'o kɛ dɛ wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah أما إن على فعلك أننا أو كشيك أبوه لها لاما نعم كالذي استحوته الشياطين في الأرض حيران له كالذي إنافو مغنيونا مغمي استهوته الشياطين شيطانوي ما من لفلي كالتنو كanyami في الأرض دوكلو سانفة حيرانا أكرا مغيمين كمانا غولمبه حيران ودي مامي كمانا غولين دو أتادو أبي مينك أتادو أبي تارمنا أتادو أبي تافامين فيه حيران كمانا غولمبه
shetana ye maa min latunu dugukolo sanfɛ a kamana gɔlen bɛ a t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na a sira tununa la yala anw ka segin an kɔ ka kɛ i n'a fɔ o ɲɔgɔnna wa la anw tɛ kɛ o ye ni misali ala ye nin fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ fɛn wɛrɛ bato u b'u jigi sɛmɛ fɛn wɛrɛ la u b'u ka hamiw an'u ka kamana gɔnkow u b'a yira fɛn wɛrɛ la min tɛ ala ye ala kan bɛ olu de ma yan ni ye olu de ka misali ye donc mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ musirikuya kɛ degun dɔ b'i la hami dɔ b'i la i taara moriw fɛ yen dɔmaw fɛ yen walima kolonfilaw fɛ yen i taara buguridalaw fɛ yen walima i taara tiɲɛdalaw fɛ yen minnu bɛ lajɛli kɛ tɛgɛ kɔnɔ i taara olu fɛ yen walima minnu fana bɛ lajɛli kɛ ni kɔlɔsi ye i taara olu yɔrɔ la a mana kɛ lajɛli sira o sira ye a mana kɛ filɛli sira o sira ye maa min bɛ yen n'i ka lahalaya kɛra nin ye ala bɛ ka o tigilamɔgɔ misaliya i n'a fɔ maa min tununa a tununen a t'a dɔn a bɛ taa fan min fɛ so sira tununa la a bɛ kungo kɔnɔ ye a t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na a tununen bɛ maa min bɛ o cogoya la y'a dɔn o ye maa tununen de ye o ye man di dɛ ala k'an kisi k'an tanga ka bɔ a ma e bɛ yɔrɔ la i t'a dɔn i bɛ taa fan min fɛ mɔgɔ fɛnɛ t'i yɔrɔ dɔn k'a fɔ k'i bɛ nin yɔrɔ in na walasa ka t'i nɔfɛ ka na n'i ye so o tigilamɔgɔ lahalaya bɛ cogo di o ye maa pɛridilen de ye o ye maa min bɛ yen ni ale jigi tɛ hɛrɛ kan wa mɔgɔ fɛnɛ jigi t'a kan o tigilamɔgɔ ye mɔgɔ halakilen ye maa min kɛra musiriku ye filankafo ye o tigilamɔgɔ ala bɛ ka misaliya fɔ nin cogoya la a kɛra maa pɛridilen de ye o kɔrɔ ye i ka ɲɛnamaya n'o ye diɲɛ ɲɛnamaya ye a kɛra fu ye ala k'an kisi k'an tanga ka bɔ a ma ala bɛ k'o de fɔ yan ka lazi stahwatuhu shayatinu fil ard o tigilamɔgɔ misaliya bɛ i n'a fɔ maa min shetana ye ala tunu k'a kɛ mɔgɔ ye maa min a ɲagaminen bɛ a t'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ hayrana a kamana gɔlen bɛ a t'a dɔn a bɛ min kɛ a t'a dɔn a bɛ min fɔ lahu ashabun jɛɲɔgɔn bɛ a tigilamɔgɔ la na له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا a tigilamɔgɔ a tununen bɛ shetana ka dibi kɔnɔ mɛ jɛɲɔgɔnw b'a la balimaw b'a bolo balima ninnu yad'unahu u b'a wele ila alhuda ka taa kanda ma u b'a fɔ a ye ko i'tina na an ma kanda bɛ yan fan de fɛ tafsiritigiw ko nin aya in ko a jiginna Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu an o denkɛ min tɔgɔ ye ko Abdurrahman ibn Abi Bakr ko aya in jiginna ale de kibariya la Abdurrahman min ye Sayyidina Abubakar denkɛ ye ale de ye Sayyidina Abubakar denkɛ fɔlɔ ye ala kira furumuso an ba Aisha radiyallahu anha ani obi bala Abdurrahman ale ma sɔn ka silamaya joona a ma silamaya joona ale tun bɛ kafiriya la a fa o ye silama ye o bɛ alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam Abubakar mais Abdurrahman ale ma sɔn ka limaniya a ma silamaya a fa n'a ba
وبا ويلي كان اسلاميا ما كتوبي اتسون بل عليه به افنا با ابو ولو ويلي كان كافريا ما كو غبو اسلاميا لا دونك واي ان كان عبد الرحمن دما عبد الرحمن بدري كلا اني اودو كلا اي نيمبل جلين كاسلامو كنترولا ولا كلي كافو بدري دون عبد الرحمن بورا يارو كلا كيرولا يعني كلا كدمنه موكا فريكي نيونا كلا دمنه واتي منون كفري دلمبه ويرلا ويبو كلينغلي نما من دلمبه ايرلا وكنا نبيا عبد الرحمن بورا كويلي كاسلامو فان نما من دلمبه ايرلا وكنا علينا وكنيو سرو يعني كلا كدمنه ومن أنا برا أفا نو يا أبو بكر الصديق رضي الله عنه ويا كاب بمرو فوشي كابي بوان نوفي عليك رسول الله عليه وسلم يا أبو بكر مني أكو متعني بنفسك أكو يكا تونيك رفا يكا ننتوي أما سوى بوان نوفي سابوت مي ننشوات لا بل ما يتالا sinji ya taala den ya taala fa ya taala mawma ni jora islamaya nyefe ulu fene be joy nyefe ala kira mason sallallahu alaihi wasallam me o bele jelen ko fe anana limaniya ka ka islamaye hudaybiya do o ya soro islamayra afara lakira kan o jamala hudaybiya jama Abdurrahman bola do Allah taala nana diskun noro akandara akara islama nyumaye wa ay njigina ale de ka kibar yala tarikhu tigo ba lakali ka fo sahaba mimbe ni de ani fa ani mode kloma sama bele jelen kara islamaye ka kila ka ke sahabaye Abubakar Siddiq kelendron yaso Abubakar Siddiq afaye Abu Quhafa wali manira sahabadu Abubakar yere alifna limanira alayhi sahabaye adinge Abdurrahman وفنى لمن يرى وفنى صحابيه عبد الرحمن فنى الدين صرا نوي محمد ابن عبد الرحمن وفنى لمن يرى وفنى صحابيه ومغناني بلا جلني على كاي ذاك صحابيه مامي ني ي على كراي نيلا اللي من يراني اي إفاتورا لمن يكا دون أبو بكر الصديق عليه نيم بوين سرا أكله تاريخ تيوب لك لتوى من والله أعلم وكون يعين جينا عليه لا عبد الرحمن ابن أبي بكر الصديق رضي الله عنه فابي عليه ويليك نسلم ياما عليه في نبي فابي ويليك تكافر ياما ودي له أصحاب جنوم بالا يدعونه ويلي إلى الهدى كتكنما ائتنا وافو كنا ما نالبو ويلي كتاو كنتر الماء ألا كان كنا ألا كان كان لمن جوني نعم قل إن هدى الله هو الهدى أفوي إن هدى الله إكادو على كندا هو الهدى ودي كندا إسلاميا ودي كندا كافريا مشركيا وتسرائيل سرامي نيا من نبي كشي سرامي بي
نيا من أبي كشي سرعلا ويسلم يدي ودي على كنداي أو بيقول لك كتامي من ينو يجوبتو سراي فلانغا فيسرا ويشيطانا كسرا دي قل إن هدى الله أفو يكو على كندا هو الهدى ودي كندا يري كشي بي ودلا أما إن على فعلك أن سبتي على كندا نعم وأمرنا لنسلم لرب العالمين